توكلت على الله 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 جنينجي سمع دلما صلى توكلت على الله وينغونيا بدي فما علم توكلت على الله جونجي جيجي سمع دلما صلى توكلت على الله وكم وينجي ديك فما علي توكلت على الله دلي فيونا فما على دوئي توكلت على الله على جين ودبا فما على دوئي توكلت على الله أنا مديونا فما على دوئي توكلت على الله دني فمتيكي دلي ما صدوئي توكلت على الله وكم ينجي سمع دلي ما صلى توكلت على الله على كلني فمتيكي دي توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله ولدينا anga kiwariyaw ulula belebelebabna na talike minna Franchala fanga nyama noyi colonel Asimiye aleka fangata o san saba oyebiye san saba yi bela jere ya ye ka fo chendo keleyaw be degumbe o benata miye jamana nyama oye unye shino malion kuntle na belebelebawma amara ama fanga bekai nga dobi kake doni to ko foshila jena tikere la anamade ida isede al nitara bala ni dafala mimi sega du kono bode mi de iteka tani baya ko so o jamana dofna dun ti dongile yi ebi doke bita dorobna na doke mama ye jamana imara amara abela jere ya kena dongo na seguna ka flina ka famya chogode non de juguyate konyate malion ma ko juguerete filimu ne degumunu me ala oye uluka okono famu tuno wati kechogo de non te ma cité bla malien bela jelen kuna katla ka bokibe ko juguye nga bara na kechogo ani no fe mawo ani ko kechogo mawo be fen chaman jatemine nga kuntle na bay minye no be sega nyen soro ame dugo ke ala ko otanye nanye dofola ale jamana kuntigi kele sorasi munu me ni ulu tura bamanci wale kebaw ni nigo wale kebaw no fe ku joro bla ama woro uyulu genga ba wulu masri taba ulu ga gunga alisa dire ka ufe tega ko safne na on na fobe ka fo ulu ye bingali do kera tasika gun sanfla la mafla ni torola siga so ka o mamunu yu sigoro bla ulu to botol ko be ga nyefo ulu ye burkina nyama ulu ye minan chama sa ga finitugu ye Niger koni alama farati ko uluni benanje kanda inenu watina Macky Sall ale burange kuyo mine ko blaka sola mi Khalifa Sall ye o denga ye sefa war million kemana ku ngafan sara ya sabu saka bla suranga o fe cheni muso frani nga ma keme o bonena unina Gaza fana minye Israeliye Nations Unies yere kreno ka kalanzo min daele utara ye bombarde ka karolo nyina ko ye amasi sigoro ye kadem sonu bona unina dungo jugano yuruku kalali songo alene basuru jomay fay kubna na fonyongo wa amara le kele ma no kone nyeba lela eni ne kadi eno feme o mineto ne no feme o mineto anga to ko bla ta sharia la am fonyongo ede hakli ba to dafa ulada na nina kanga kuma la bilebele uye amena na munu wala soni kabe wala nyumando
ni waati na sa Jani point MLFM mamunu sugan kelano kan sugan ka kunafonu soro amara ko Asimi Goita ale ye san saba soro bi san saba soro yi anana tuga mina bela jelimba donga fo France fanga ere konna na kalo segin baro talen ko fe ko se kalo konontoma bandaw ale kungo ko fa ka gouvernement fale hukumu konna na ale tuma fa ka mamunu boala ka fo ayu boala ere parce que gouvernement sigirawo gouvernement ni matme minute mu ganu flaka mene est-ce que ayu bo ere ale kunyo Sadio Kamara sama ka bo akono ka Moroko ne bo ka wage bo kana ni mo gore yolu nona surasi munu ma ulu garde u ya fu yana kulu ku taka yela no yekulu bade akoto taranya na boyo o kofe nyini ngaludo na bisa ko jonde na fanga mara sura ko Asimi ki rati vazisa kanye anye munu doke hagrina mbana nga sega osigi senga o san saba o de biye sabula Asimi kalika shenke jengalo tle wolo samba flan mugani kele o san saba ina sa amara somare na baraba do sara ka kansra ko lufo de gumunu be ansra ko lufo angon me min fo nyemaw yi malion ngalla ni te fly way ko be sega no ya uwere bulu tugumu ka jamana kono u fana be sega jamana de nya jabo chugodi jamana to be femunu ku ga jamana do nya an fana ga sega ulu soro be kana benga ta be jamana nyemaw ulu ka sara ko ulu ka fengo alu nu bora bara la ulu be war mu soro ga chane e mo me ki shibe ke bara lai anya ye ka fo ni ko insenfe amara musaka mi yere tara ko jamana kunti yere taro alere teka magola tuguni yere jibondo me gadla furazu be gadla ja abega ka sura si sara ndroneta kuma alete puma abeka mo nyana ko ni te fenfo mo ta nya dondi non te bi al ministre munu fleni u fana ka ngafu parce que jamana join tiendo an ngoni ni mi mabbe ambofo me wati mu fana kimeli ni ki joka jatimile ke ga sika taka nyefe wala nyuma munu be angulu fana fo dobe gouvernement no be barala ala ko chie nga dobe mo wala ta do ku be yere fo ni we conseil amara nga fo ke chende do ni mercredi tere ta do ko do ministre en ne be kele anu to kulubata la de ba Asimi nya ku bunendo me ebe sika ke be gouvernement na ete na fa fo yin ete ga fo sike do fana be konkuru duruma ko organiser de sara ko organiser lo ren no fa mo ko taramna ga black sola ne bolo olu do ma se pumare la ebe walan semede ola katade mene kanali isigi ka konoli yere ko la yere president ko kuma to la premier ministre ko kuma to la ire adama de nyogon e dara ula kinu ka jega baraka nyogon fe amanye ulu bolo no amara ministre ko nga cabinet mo ko be mene romi are ka nga donga foko ale koni ale desara bo olu no na do be nga do funa be ni ministre de la défense ta amase fola mo wonya bala ga fala be ka chesiri ka barake ministre mi be wati na kalango kuna c'est vrai que ameto ga critique mais avec a doke parce que fin jaman be ni garala kalango la ba e ka fo olu ko be ka sika sigi senga doni mais amanogo parce que musaka mumbe jamana kono be alete dabolike ali sanu yere tiado amba fo ngo ateke ka gelenga mi jamana soro pe kanga to stramun fe abika keka nye abaraka ka nye kosa na ministre mi be sigida yiri walu ko kuna no e environnement mo ti kai mais abika minge amara anyuwa famana ka ke ozo fore o ka sra oni fonfe bon yoro ka roke konte kasoge be ba nga fo kiri tiga ko rebe buna ko minga bi anga jamana kono donc doni an sega be fo yanga do be ku chesiri ka sega no nga do fana be mo ko nyatulu la de ou kon me min don o séminaire ba organisé yi an rencontre ban na fantan foi na fa foi tese machima ni mamunu ba la be o telu ministre fana be na do fana be barala de anga dugo ke aka sega nya amulo la kana bali akota na srafa sa ni ka fo anga jamana ere konna na ya anga ira ola ka fo ko ni wati na mi France la fanga nyemai ale ka barakero la anya kiwari asoro ka fo ko mamunu be
ni olu yɛrɛ kɔni kun ye baara dɔw boloda ka kɛ ni bɛn ale la waleyali ye k'u ka sɛbɛnw olu kan ka ta ka di CNCR maaw ma yaasa dialogue min bɔra ka kɛ sisan a sɛbɛn bɛ se ka don ba la cogo min na ani ka se ka lawaleyaliw daminɛ ja CNCR ale ni sɛbɛnw dira ale ma minnu bɛ se ka kɛ sisan ale b'o olu lajɛ minnu bɛ se ka kɛ don ni tile nataw la a b'o la ani kalo minnu yɛrɛ tɛ se ka ɲɛnabɔ sisan fana a b'o fana fɛnsɛfɛnsɛ k'olu bɔ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka baara daminɛ dialogue sɛbɛn ko fana u nana o kɛ ten cogo la an sɔnkokaw olu fɛ yen bin taara kɛ yen kunungo jɛkulu marifatigi lakodɔnbali dɔw fɛ gun dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko tasigakaw ka gun o yɛrɛ bɛ Niger sira la a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye waleya in senfɛ sa duguden 2 kɔni ni tora la kelen jogina kelen o tununnen don Bamaci wale ni ɲuga wale kɛbaa minnu ye nin kɛ u y'a yira k'a fɔ ko terrorisiw don ko sabula u ka wulikajɔ n'u ka ko kɛcogo n'olu bɛɛ lajɛlen ta ye kelen ye nin waati ninnu na o fana jateminɛnen don ekɔliden 100 an'u somɔgɔw olu kɔni ladɔnniyara tɛgɛkoli la safinɛ na o nafa la o baara in kɛra direkaw fɛ yen dire ekɔli min yɛrɛ bɛ yen n'o ye bariko bɛ dire ye baara ninnu kɛra o kɔnɔna na a kɛ kun ye min ye sa denmisɛnw ni u somaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tɛgɛko safinɛ na ye nafa dɔn cogo min o waleya in sa ale musaka kɔni bɔra Norvège ale ka baɲumankɛ tɔn n'o yɔrɔ ka se ka o baara in sigi sen ka direkaw olu fɛ yen gɛlɛya minnu bɛ yen bi n'o bɛ tunga fɛ taga la ka ɲɛsin denmisɛnninw ma o tun bɛ barosigi dɔ kɛnɛ kan bi Sikasokaw fɛ yen barosigi in sigi kun ye tile 3 baara ye mairelakaw olu de kan k'a sigi sen kan yaasa ka kow ɲɛfɔ denmisɛnninw ye u ka baara taabolo min bɛ yen sa n'o o ye PDSEC ye o hukumu kɔnɔna de la u ye nin jɛrɛ in sigi sen kan yaasa min ye ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ sigida maaw ɲɛna cogo min na kɔlɔlɔ min bɛ taga tungafɛ taga la min ye ONG AMED ye ale fana n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka taa fara maaw ka sa maa minnu kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ bi yaasa min ye yiriwali kuntalajan bɛ se ka sɔrɔ cogo min k'i to i sigiyɔrɔ la k'a sɔrɔ i ma taa tunga la Gawokaw fɛ yen musow olu degeyɔrɔ baara misɛnninw na ani npogotigininw o centre dɔ o dayɛlɛla olu ye baara in kɔni kurumo karila kunungo Gawokaw fɛ yen min ye direction régionale de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille a ko kɛra o kɔnɔna na sefa wari 2,2 ani 100,000 o de kɔni bɔra Nations Unies ale fɛ ka ɲɛsin o ko in ma wari in Amara a bɛ dollar la han $2,500,000 o de dira Nations Unies ka musow dɛmɛni bolofara fɛ yaasa ka se ka taa nin yɔrɔ in sigi Gawokaw fɛ yen a kɛ kun ye musow npogotigiw minnu bɛ yen bi ni baarako dɛsɛ b'u la walima kɛlɛ in gɛlɛya olu sɔrɔ k'olu ka baara dege kɛnɛ sigi sen kan yaasa u bɛ se ka dege baaraw la cogo ani bolomayɛlɛmaw la cɛ ni musoya olu ko kɛlɛ kunbɛliw bɛ se ka ɲɛfɔ u ɲɛna cogo min na fɛn minnu fana bɛ yen n'o ye den sɔrɔ cogo ye k'u yɛrɛ kisi musoya gɛlɛyaw ma furuw kɔnɔna na ko nin bɛɛ lajɛlen bɛna na f'u ye Gawo kelen tɛ baara in kan ka kɛ Gawo Menaka ale ni Tombouctou an y'a fɔ a ɲɛna n ko kunungo min ye Colonel Asimi Goyita ye a ye groupe électrogène 15 a y'o ta k'o di énergie mɔgɔw ma k'a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan 25 don 15 kɔni dira kunu ko 10 wɛrɛ k'o bɛna na di a kɛ kun ye dɔ bɛ se ka bɔ kurantigɛ la an ka jamana kɔnɔna na cogo min na min ye transition ɲɛmaa ye a ye sɛbɛn fana ta sɛbɛn min maa minnu bɛ yen n'o o ye sɔrɔdasiw ye n'olu kɔni bolila ka tugu Bamaci wale ni juga wale kɛbaaw kan n'u b'a fɔ ma ko désertion olu kɔni maa 6 olu gɛnna ka bɔ sɔrɔdasiya la pewu a min ye maa 6 ye lieutenant b'a la u bɛɛ lajɛlen kɔni a dɔw ye armée de terre maaw ye a yirala k'a fɔ ko maa mun b'a la sa o ye Ali Ag Rissa ye Almudu Ag Wadu Sen Mohamed Ag Asadek Amiwanan Ag Akli Salum Ulu Isa Mohamed Ulu Bilal nunu mɔgɔ 6 n'u ye lieutenant ye ko olu kɔni taara ni juga wale ni Bamaci wale kɛbaaw nɔfɛ n'o ye CSP mɔgɔw ye i b'a dɔn n'u taara tancogo la u bɛ to k'u ka sara de ta Zen sɔrɔdasi gunga i ye kɛra maa o maa ye i tɛ ye i bɛ ɲini i ka sara de bɛ tigɛ fɔlɔ ni sara tigɛra n'i nana i kun taara yɔrɔ min i b'o ɲɛfɔ fɔlɔ sɔrɔdasi sariya bɛ boli kan nka n'i ma na ka waati dɔ sɔrɔ o y'i gɛnnen ka bɔ a la pewu
wa ka sara o yo tigɛlen fana ye ko o de tara ka ɲɛsin ni maa ma bankaskaw fɛ yen wulikajɔ bɛ sen na yaasa saniya baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na dugudenw ale ni denmisɛnw olu kɔni ye bɔlɔnw minɛ sa a bɛ fɔ o ma ko karavani ka fan bɛɛ lajɛlen munumunu ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye maa minnu bɛ yen ni degun bɛ olu kan bi yaasa u bɛ se ka saniya kɛ u ta sira ye cogo min na min ye kɔkan kibaruyaw la Niger jamanaden 5 olu kun minɛna Benenkaw fɛ u ka dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Semekopti olu minɛlen kɔfɛ sa a yɛrɛ k'a fɔ k'u kɔni kun taar'u yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔ la ko u ka bugunatigɛ kun ma dɔn kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen kun bɛna sigi maa ninnu kun kan ko sabula ko u ye dan sago ka taa don Benenkaw olu fɛ yen Benin dun ale bibilama ale fan min bɛ yen n'o ka surun Niger la o na kɛ Porto Novo ye u y'a yira k'a fɔ ko ni maa 5 n'o ye denmisɛnnin ninnu ye sa k'u kɔni ka ko kun gɛlɛyara kosɛbɛ sabula kabi coup d'état kɔni kɛra min ye Benin ale ni Niger olu tɛ ka se ka ɲɔgɔn faamuya cogo si la waleya in kɔni bɛ ka gɛlɛya u ni ɲɔgɔn cɛ fo ka kɛ taa ni ka seginw daw bɛɛ lajɛlen tugulen don Niger yɛrɛ faamaw olu kɔni bannen don pewu kulu ni Benin cɛ kɔni ko o tɛ dayɛlɛ tuguni Porto Novo o fanfɛla la sa u y'a ye k'a fɔ ko ni maa ninnu minɛna ye o ko kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ u ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ Niger ɲɛmaaw ko n'a ma ɲɛ min kɔ Benin bɛ k'olu ɲini k'olu sɔrɔ sira min fɛ n'o ye pétrole yɛrɛ bɔli ye Chinois ka pétrole in bɔli olu fɛ yen k'u b'a ko jɔ han ka jamanakuntigi ale ko ten Burkinakaw fɛ yen denmisɛnninw bɛ wuli ka jɔ la ko min ye Faransi lasigiden sigiyɔrɔ n'o ye Faransi ambassade ye n'o bɛ Burkinakaw fɛ yen ko fo sigiyɔrɔ in ko a ka falen ko sabula olu bɛ ka mun jateminɛ min ye ambassade de France ye ale sigilen don Wagadugu yɔrɔ min na dugu nima yɔrɔ do n'i bɛ yen n'i yɛlɛla sanfɛ i bɛ diɲɛ fan bɛɛ ye a ma se k'i tɛntɛgɛlen ma han ko wa ko o jɔyɔrɔ min filɛ u bolo nin ye denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ si bɔlɔn kɔnɔ don o don k'u bɛ ka Ibrahim Traoré ka fanga la kɔlɔsi olu ko o man ɲi ko yɔrɔ in ko a ka surun yɔrɔba bɛɛ lajɛlen fana na faama yɔrɔ bɛɛ lajɛlen min ye fangatigi yɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'o tɛ ko ye min kan ka to sen na olu kɔni t'a fɛ k'u gɛn ka taa ko Niger y'u gɛn cogo min dɛ nka u ka yɔrɔ wɛrɛ ɲini yɔrɔ wɛrɛ min u ka lasigiden bɛ taa sigi yɔrɔ min Burkina kɔnɔ min tɛ nin yɔrɔ in ye ko kuma kɔni bɛ sen na min ye denmisɛnw ye ko su o su sisan u ka bɔli ye o de ye ko Faransi ambassade ko fo a ka sigiyɔrɔ falen a yɛrɛ la wɔlɔfɔw fɛ yen min ye Marianne Faisal ye ale ni Adama Faye ko olu kɔni bilara kibaruya in Seneweb de y'a di k'a yira k'a fɔ ko min ye Ibu Faye ye ale kɔni ye ni ale ye Idrissa Seck o denkɛ ye ko ale kɔni ye sefa wari 1,5 de di yaasa a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na a ka kiiri kɛli a kɛlen k'a minɛ k'a bila kaso la ko n'i y'a jateminɛ sa min ye hakililajigila ye kamalen yɛrɛ maa min do i b'o dɔn Macky Sall burankɛ do k'u y'a bila kaso la ko sabula ko a kun ɲɔ ɲininen do k'a fɔ ko a yelen do ŋanamu dugukolow k'olu ŋanamu ani ka maaw ka wariw ŋanamu ne bɛ kɔ ka sababu k'i ka wari ci ka na olu ye fanga masurunnaw ye u bɛ se ka so jɔ ye u bɛ se ka nin k'i ye k'a b'a bɛɛ kurutu a ye san 7 ɲɔgɔnna de k'o la Amara tɛgɛ tɛ se ka d'a kan a tɛ se ka minɛ bɔn ne m'a sɔrɔ sa wa min ye Sonko ye ale ni Diomaye Faye u fɔlen don ɲɔgɔn kan nin ko in na dɔɔnin sabula Ibu Faye a na kɛ ale ye Diomaye soma ye Amara la corruption ma nɔgɔn a ferekete k'u ko ka cɛ to kaso la hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ kɛ président ka ɲɛkumu kan nin waati na k'a na to kaso la Sudankaw fɛ yen maa 100 o de bɔnɛna u ni na min ye wulikajɔ senfɛ wulikajɔ min kɛra jɛkulu fɛ jɛkulu minnu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni olu b'a fɛ ka Sudan fanga yɛrɛ de dafiri k'a bɔ k'a bin ka bɔ yen musow ni denmisɛnninw k'olu caman de kɔni fatura waleya in senfɛ waleya cɛjugu min ni a ye tali kɛ jɛkulu fɛ jɛkulu min yɛrɛ ko ale ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye min ye Sudan ye kɔni a bɛ se ka fara cogo min u ka jamanakuntigi n'o ye général ye Alfata ye k'a fana ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ minnu maaw sigilen don k'o jaabi kɔnɔ sabula maa minnu ye nin waleya nin kɛ k'u tɛ se ka to yen toncogo la ten jamana ale kɔnɔna na Israël ale ka armée y'a yira k'a fɔ ko kununko sɔgɔma ko ale kɔni ye bɔmu dɔ fili ekɔliso dɔ ma ekɔliso in ja Nations Unies mɔgɔw de y'o sigi sen kan bande Gaza la yaasa ka se ka maa minnu bɛ yen n'u de degun sɔrɔ k'olu ni na hinɛ maa 37 o de fatura waleya in senfɛ
wa min ye dɔgɔtɔrɔso ye o b'a kɔnɔna na denmisɛnninw ladonyɔrɔ fana b'a kɔnɔna na Nations Unies yɛrɛ kɔni maaw de talen don sa Israël ko la o de t'a dɔn u b'a fɔ cogo min sa o a ye fɛn fɛn kɛ u bɛ k'a bɛɛ sɔsɔ a mana fɛn fɛn bila sen kan o tɛ sɔn a ma a mana fɛn fɛn labɛn u b'a lagosi a ko a gɛlɛyara u bolo Ibrahim Traoré yaasa ka ninjuguya ni bamancawale kɛlɛ Burukinakaw fɛ yen k'ale ye minɛn kuraw san minɛn minnu n'olu fanba kɔni sanna Irisilakaw fɛ yaasa min ye nin waati in na u bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min ko nin ye ɲɛbilaw ye ɲɛbila minnu n'o ye IS sigili ɲɛbilaw ye sabula jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛna fara ɲɔgɔn kan ka kan belebeleba min sigi o kan belebeleba sigili hukumu kɔnɔna na Burukina kɔni filɛ nin ye ka sefa wari miliyari 600 o de don minɛn na ka labɛn kɛ yaasa n'a fɔra k'u kana n'u ka minɛnw ye IS kanba in na u na taa n'u taw ye joona ko Mali ale ni Niger olu kɔni labɛnnen don kabini kuma jan Burkina fana ye fɛɛrɛ tigɛ sabula cɛden minnu b'u bolo bɔra formation na sisan Niger kaw olu fɛ yen an b'an ka kunnafoni kuncɛ ni min ye sa o ye farikolo ɲɛnajɛ ye a mara farikolo ɲɛnajɛ in kuma cayalen don dɛ anw kɔni anw dabali de bannen don an t'a dɔn an bɛ min yɛrɛ fɔ quoi min kɛra anw na Côte d'Ivoire n'an ko k'o ye Côte d'Ivoire ye Ghana nan'o ɲɔgɔnna kelen de k'an na fo an ka so kunu bon am te mun de bɛ Eric Sékou Sall ni Sinayogo in cɛ parce que fo mɔgɔw k'o ɲɛɲini est-ce que Eric Sékou Sall tɛ agent de joueur ye parce que nin ko nin tɛ se ka kɛ ten dɛ maliyɛnw ni bɛ bɔlɔntan kan anw tɛ ka se ka jaabi sɔrɔ e k'a ta k'a jateminɛ jamana fɛn fɛn taara kan na u segilen u taara u ka faso la nin ɲɛna nin ma ɲɛ a kana nin ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ ni nin kɛra tan nin de bɛ kɛ tan a b'aw kɔlɔsi a ye sira ye fɛn a lajɛ kɛ n'i ye jaabiw ta k'u lajɛ ni i ye ko ta k'a lajɛ Algérie Guinée de gagné 2-1 Guinée ma bɔ kan na olu seginna ka t'u ka so ma taa baara kɛ yan u m'u labɛn yan anw ta filɛ yan joueur ninnu mina mun ka di u b'o kɛ mɔgɔw la yan u sago n'u dungo u b'o kɛ jamana bɛ musaka don u la u t'a dɔn min bɛ mɔgɔw ni ka jamana in yɛrɛ kɔnɔ yan quoi sinon mɔgɔ mun taara kunun terrain na ni ɲɔgɔn famana ka se dɛ donc an b'a ɲini faamaw fɛ u k'u ɲɛsin farikolo ɲɛnajɛ ko in ma ne hakili b'a la 2005 éliminatoire dɔ senfɛ tiɲɛniba de kɛra Bamakɔ yan Togo nanen yan t'a dɔn n'aw hakili b'a la Adebayor a don Bamakɔ mɔgɔw ma da dɛ donc u k'u hakili to a la u ka kow jateminɛ yan'a ka tiɲɛ parce que a tiɲɛyɔrɔ dɔ fana ye ballontan bɛ labɛn yɔrɔ min ballontan koɲɛ bɛ maa minnu bolo n'olu ye ballontan kɛ olu yɛrɛ ka nafasɔrɔ sɔrɔ dɔrɔn ye ka ɲinɛ a jaabima yɔrɔ kɔ an tɛ bɔ dɛ cogoya foyi t'a la an tɛ ɲɛ foyi sɔrɔ a ko la donc ala k'a ɲɛ ka d'a ma coupe du monde ye ko nin tɛ caman bɔ anw ka garisigɛ la anw kan k'an jija mɔgɔ mana an fɛ yan so k'o bɛɛ gosi o kɔni tun mana kɛ cogo cogo ko o tɛna kɛ kuru 12 ye an tɛ jɛkulu ɲini mɔgɔ 6 de tɛ n'i ye match 4 kɛ i fɛ i sera ka gagner lala i kan ka taa nka n'a fɔra ko nili yɛrɛ ma sɔrɔ fo anw nana ci fo an ka so a ko a ka gɛlɛn wulada in na taa an b'o bila yan n'ala sɔnna a ma su in na nɛgɛ kanɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ brève ale kɛnɛ kan o kunnafoniw fana ka teli o fana ka ca ni nin ye an b'a k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn min ye bita o fo minan saniya n'ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ brève ale kɛnɛ kan